Mifa production Jabarani Fleboro ambe folidi au bema mi wakati na ambe para jukoroni usine carré ale bada an nalen do ino ka sababu yake ma chamanga wuli kan fe anya me ka fo ko jiyelena ere nana anana anya da yoro kan ere la jiyelena ay kololo chamanke ay chieni chamanke anyebe ko kulun chaman tagara fe wa cɛncɛnw yɛrɛ caman tagara mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ cɛncɛnw cɛ hali ka cɛncɛn bila yɔrɔw la a baaraw ka gɛlɛw ma o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye u ka syndicats ye an sera olu ma ani an balima dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale ye laseli min kɛ u ka degun kɔnɔna na an ka jɛ k'o filɛ. Alaikum salam. Ne tɔgɔ Dramane Gindo. Bon ne ye secrétaire général adjoint de baara la yan. Sɛnjɛnbɔla ji yɛlɛnen bɛ an ka baara sumaya kosɛbɛ parce que an bɛ baara kɛ tile kelen kɔnɔna na. Sisan baara taara se fo tile 5 tile 6 kɔnɔna na a kɛma o de joli man kan cɛncɛn tɛ sɔrɔ an bɛ taa yɔrɔ jan bon an bɛ tile bɛɛ b'an munumunu salo la cɛncɛn bɛ bɔ ji ye cɛmancɛ la sisan ji cɛmancɛ la mɔgɔ tɛ se ka jɔ yen quoi aw bɛna kɛrɛfɛla la bon cɛncɛn tɛ sɔrɔ kɛrɛfɛla la an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ taara a bɛ tile 4 bɔ hali bi olu ma se ka na fɔlɔ o y'a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye bon na an ka mɔgɔw nana fɛnɛ cɛncɛn y'an ka to yɔrɔ min na fɛnɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la ji y'a yɔrɔ bɛɛ minɛ to yɔrɔ tɛ yen yɔrɔ fitini kelen min b'an bolo an bɛ to ni yɔrɔ la o fana ye degunba de ye an ka mobiliw fana jɔyɔrɔ t'u bolo parce que an ka mobiliw de bɛ si yan bon sisan mobiliw yɛrɛ bɛ si ji de la kɔrɔlen bɛ si gere kan mais bi na mobili ni su kora dɛ mobili bɛɛ bɛ taa si ji de la pour que u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o y'a gɛlɛya dɔ ye an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ sanfɛ ani sanfɛla cɛ don o don u ka kulun bɛ tɛmɛ yan fɛ don o don u ka kulun bɛ bɔ parce que jɔyɔrɔ t'olu fana bolo yen u ka kulun bɛ tɛmɛ ka na an yɛrɛ ka mɔgɔw de bɛ t'u minɛ hali kulun caman de jiginna ka taa fo Pɔnkɔrɔ la an yɛrɛ ka kulun bɛ bɔ kuma dɔ la a bɛ taa fo Pɔnkɔrɔ fanfɛla la kuma dɔ la a bɛ taa fo arajo Kiledu ka yɔrɔ fanfɛla la an bɛ t'u nɔfɛ yen an bɛ yɔrɔ min na sisan ni ji nana ka san ka na dugu bɛ kɔlɔlɔba de sɔrɔ a la parce que dingɛ minnu sennen bɛ ka bila ji la ji bɛ yɛlɛnna dingɛ in fɛ a bɛ ka don mɔgɔw ka so kɔnɔna yɛrɛ la o bɛ k'a kɔlɔlɔ yɛrɛ ye an kɔni mago bɛ dɛmɛ na welewelekan min b'an bolo ka se jamana mɔgɔ ma u fɛnɛ ka fɛɛrɛ kɛ u ka na an lajɛ yan bon an ka degun bɛ cogo min na parce que a kɛnɛko kelen bɛ problème de ye kɛnɛ t'an bolo kɛnɛ dɛsɛlen don an na baara dun bɛ kɛ kɛnɛ de kan bon ni ji y'o minɛ yɔrɔ kɔni a degun barika bɛ bon ka bon ale tɛmɛnen kɔ i n'a fɔ mun ye n da don a la cogo min na kulun tiɲɛna kunnafoni dira a ma an balima dɔ yɛrɛ ale ka kulun tununa fo ka se kulun 20 ma alors que kulun den kelen n'i y'ale jate minɛ kulun den kelen bɛ sɔrɔ 1,000,000 ani 20,000 ɲɔgɔnna la o den 20 o de tununa ani maa caman an ye a denkɛ fɛnɛ sɔrɔ ale ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ ka kulun tununi na an ka jɛ an k'o fɛnɛ lamɛn. Alaikum salam warahmatullahi ne tɔgɔ ye Mangal ne Danbele Ture bon an ka kurun min tununa kurun 20 de tununa ji la donc a kurun den kelen bɛɛ kura bɛ an b'a dilan 1,000,000 ani 20,000 minnu tununa cogoya min komi u natɔ la san fiɲɛ de balila ka u sɔrɔ o y'a sɔrɔ u chargelen don bon san fiɲɛ y'u sɔrɔ jolibaba cɛmancɛ la yen bon u ma se ka bɛnnayɔrɔ sɔrɔ fan si fiɲɛ balil'u la kurun ninnu bɛɛ tununa bon ala yɛrɛ y'a kɛ mɔtɛri tun bɛ kulun min kɔnɔ mɔgɔ ninnu bɛɛ bolila ka taa o cɛncɛn bɔn pour que u bɛ se ka kisi cogoya min na bon alhamdulilayi mɔgɔ si min ma to a la o bɛɛ kɔni sera ka kisi mais kurun 20 kɔni bɛɛ tora ji jukɔrɔ an taara yen ji kun commencera ka ja dɔɔni wagati dɔ la an taara u ɲini an ye tile 5 de kɛ o ɲinini na o ɲinini fana na an ye kilo 3 de sɔrɔ parce que ji tilala ka funu tuguni bon o tile 5 fana an bɛ si kungo kɔnɔ yen an bɛ si bateau de kɔnɔ tellement ji nana fanga nana bonya bon an kɔni y'o to yen fɔlɔ an ma se ka fɛn sɔrɔ o la ni den 3 tɛ vraiment n'an kɔni dɛmɛra a ka d'an ye parce que an ka nasɔngɔ ɲininaw de don an ne yɛrɛ min sigilen filɛ nin ne tɛ ne fa tɛ an bɛɛ bɛ baara de kɛ ni an bɛ baara ni ne y'an ka wari sɔrɔ cogo ye bon n'an kɔni sera ka dɛmɛ kɔni ka d'an ye parce que an sigilen filɛ an tɛ foyi la foyi t'an bolo k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ ni nin ye nin m'an dɛmɛ ni nin ni kurun ninnu tɛ an bɛ nin baara dɔrɔn de dɔn ala ka bolo nɔgɔ baara la. an balaka dɔw an balimamuso dɔw an terimuso dɔw olu fɛnɛ bɛ na ka kolankolonw bɛɛ to ka n'u dayirimɛ ɲini bada la o tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ jigin ji la ka se ka cɛncɛn dɔw ɲini walasa u b'u ka musakaw bɔ a kɔnɔ nka ji yɛlɛnna olu fana ka baara gɛlɛyalen don nin wagati in na an sera o dɔ fɛnɛ ma k'u ɲininka degun b'u kan ale ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o fɛnɛ filɛ. Fatumata Kamara degunba de b'an kan bi bari ji yɛlɛnna cɛncɛn tɛ sɔrɔ
wari tɛ sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ degun yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ ne yɛrɛ kɔnɔ ni an ye baara kɛ ni baara bɛ ka kɛ an ɲɛ yɛrɛ ma an bɛ mobili ɲɛ 2 sɔrɔ tile kelen n'an ye dɛmɛ sɔrɔ a ka d'an ye an ye balo sɔrɔ o an ye wari sɔrɔ o a kɛra hali fɛn o fɛn n'an y'a sɔrɔ dɛmɛ n'a ka d'an ye a ye kɔlɔlɔ caman s'an ma a ye dɔ bɔ an ka sɔrɔ la yɛrɛ de jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ an na kɛ an fana ye denbayatigiw de nin wagati in na bɛɛ b'a dɔn jamana ka gɛlɛn mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔw don ni ji ye tiɲɛni kɛ ta a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye k'a sababuya kɛ hali an ka ekɔliso dɔw bɛ bada kɛrɛfɛ yan maaw logelen don ekɔlisow kɔnɔ k'a sababuya kɛ ji kɛlen don k'u ka yɔrɔw minɛ maa dɔw sigilen don jida kɛrɛfɛlaw la u ka yɔrɔw minɛlen don an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ an ka jateminɛ kɛ ko la dɛmɛ bɛ se ka don ni maa ninnu ma cogo min na ko walasa u bɛ se ka u dahirimɛ sɔrɔ sabula an balimakɛ yɛrɛ bɔra k'a fɔ u ka baaraw bɛɛ jɔlen don kulun tununnen don u bɛ nin baaraw de la an bɛ welewelekan bila diɲɛ mɔgɔ ɲumanw bɛɛ ma maa o maa n'i bɛ se ka dɛmɛ don nin maa ninnu ma a ka fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛ don u ma sabula a ko gɛlɛyalen don Nifa Production Jabarani nin y'anw ka baara tagabolo ye ka to ka wuli ka se ka jamana ko jate minɛ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ka se k'olu ɲɛfɔ an bɛ foli d'aw bɛɛ ma aw k'an ka image aw k'u partager diɲɛ fantan naaniw bɛɛ fɛ walasa an bɛ se ka courage sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna na an bɛ foli d'aw bɛɛ ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛw kɔnɔ n'Ala sɔnna